Bi février kalo tile 8 san 2021 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ fo a ka wagati o cogoya la aw kun bɛ ka kunnafoni min makɔnɔ ni o waati sele Mali kunnafoni.net ale jabarani kan aw bisimila. Amanga bi kunnafoni daminɛ ni fɛn min sa UNTM olu tun kelen no ka nga gouvernement bagabaga ni barabla ko kura ye min na fɔra février kalo tile 2 tɛmɛnen san 2021 an bɛ se ka fɔ ko a barabla a bɔra a ma ka sababuya kɛ an ka gouvernement ali ni UNTM u ye bolonɔ bila sɛbɛn ni ka o kɛ février kalo tile 5 san 2021 ka sababuya kɛ u ye fɔkabɛn kɛ u ka fɔlenw olu kan fɔkabɛn yɛrɛ kɔnɔna sa an ka gouvernement ale y'a yira k'a fɔ ko a bɛna cɛden 23 ani 148 ni ka olu ta cala san 2021 ani tuguni u bɛnna fɛn min kan o de ye juillet kalo tile 31 nata in na san 2021 an ka tɛrɛnsiraw ko ka olu baaraw ni ka olu sigi sen kan. Kalo caman o kɔfɛ Imam Mahmud Diko ale fana kumana jumadon février kalo tile 5 san 2021 Imam Mahmud Diko a ka fɔla sa an ka jamana ɲamakɔrɔ n'o Ibrahim Boubacar Keita a ka laɲini tun ye o ka taali walasa jamana ale bɛ se ka sigi sen kelen kan cogoya min na nka a bɔra ka yira k'a fɔ ko jamana a bɛ ka taa gɛlɛya o sira kan o de la a y'a laɲini maaw ka sigi ka fɔ kɛ ani ka tila tuguni ka da ɲɔgɔn na baara o kɔnɔna la. Kulukorokaw fɛ yen nɔ sirabakan kasara dɔ o kɛra alamisa tɛmɛnen février kalo tile 4 san 2021 a kɛra yɔrɔ min na sa o de ye masali ale ni Kulukoro ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 10 bɔɲɔgɔnko o de don maa kelen o bɔnɛna ani na maa 34 olu fana jogina a maa 34 na sa jogintaw la denmisɛn 7 o tun bɛ a la an ka lakana tigilamaw ka fɔla sa ko ni bolimafɛn n'o ye minikari ye sa ko ale kɔni k'a to bolila a yɛlɛmana a yɛrɛ de ma ka sɔrɔ ani maa si ma se ɲɔgɔn ma o de la maa minnu bɛ yen nɔ ni olu jogina olu ta teliyala ni ka taa n'olu ye Kulukoro lapitaniso la. Alamisado février kalo tile 4 san 2021 Mali kunnafoni cakɛlaw an wulila ni ka an kunda minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ dugukolo kow ma olu dagayɔrɔ la sa ni ka taa yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni a yɔrɔw kan ka ci zone aéroport yɔrɔ la n'o y'an ka pankuru jigin kɛnɛ o fanfɛla ye sa an wulila ni ka s'u ma ka taga kuma ta a sun kɔrɔ. O de la minisiriso in secrétaire général n'o ye Imiran Abdoulaye ye ale y'i da don ko in caman na ni ka a walawala nka a ka kuma la sa a ka kuma bɛɛ bolila nanzarakan o de kan nka an bɛna bayɛlɛma aw ye an yɛrɛ ka todunkan na aw ni ne an ka jɛ an ka lamɛn minisiri ka secrétaire général ale ye kuma min ni k'a fɔ. An ka jamana pankuru jigi kɛnɛba min bi an ka faba kɔnɔna la yan nɔ a fɔra k'a tun bɛ Amdalaikaw olu ka yɔrɔ o de la san 1970 o de la an ka jamana marabagaw u y'a laɲini ni ka an ka pankuru jigi kɛnɛ k'a bɔ Amdalaikaw ka yɔrɔ la ni ka na n'a ye Senu ale yɔrɔ la o wagati Senu ale kun jatelen tɛ Bamakɔ faaba fɛ Senu ni an ka faaba yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ sa o tun ye kilomɛtiri 15 bɔɲɔgɔnko de ye san 1972 aéroport kura o jɔra a baaraw daminɛna san 1973 la san 1990 kana se san 1950 ma an ka jamana marabagaw olu ye waleya kuraw ta walasa yɔrɔ in ale bɛ se ka lakana cogoya min na o de la an ka gouvernement ale ye maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kun sigilen don a yɔrɔ masurunya o la u ye hectare 80,000 ni ka o nafolo ka o de lasegin titre foncier ale tun bɛ maa minnu bolo forotigiw fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnnaw ma o maa minnu tun bɛ yen nɔ u ye u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ musaka min ka kan ka don u ka dugukolo la ni ka o musaka lasegin u ma a musaka bɛɛ tari jɔ sefawari miliyari 5 o de la san 1995 la maa minnu tun bɛ yen nɔ ni olu kun kelen don ka u ka yɔrɔ ni ka olu jɔ u ye olu ka yɔrɔ ni ka o bɛɛ ci ani ka tila ka dugukolo d'u ma kabalakaw olu fɛ yen nɔ ani ka taa se ɲamakɔrɔ kura ni o ma yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen olu kɔni a cira ni ka yɔrɔ in labila san 1996 la an ka jamana marabagaw u ye yɔrɔ in u y'a lajɛ fɛn minnu bɛ se ka kɛ yɔrɔ in na
san 1999 la sa an ka jamana marabagaw u ye bolonɔ bila yɔrɔ in na ni k'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ in ye jamana ale ta de u ye bolonɔ bila yɔrɔ in na ni k'a yira k'a fɔ ko jamana o ta don ko fɛn foyi tɛ se ka kɛ a yɔrɔ la k'aw hakili jigin k'a fɔ k'an ka gouvernement ye nafolo di maa minnu ma walasa u ka se ka yɔrɔ in ni k'a bila o maa kelen olu de tila tuguni ka n'u sigi ni yɔrɔ kofɔlen na san 2013 o de la sa yɔrɔ in yɛrɛ a bonyana kosɛbɛ ni maa caman taara i sigi a yɔrɔ la k'a sɔrɔ yɔrɔjɔ sariya sɛbɛn o t'i bolo a yirala k'a fɔ tɔnboloma n'o ye an ka sɔrɔsiw ye olu bilala yɔrɔ in na walasa maa si kana yɔrɔ jɔ a yɔrɔ masurunya o la nka o n'a ta bɛɛ maaw kɔni ye yɔrɔ jɔ a yɔrɔ la tɔnbolomaw olu tun bɛ maa dɔw yɛrɛ ka sojɔminɛw ni k'a minɛ u la ka taga ni a ye ani ka tila tuguni ka sɛbɛnfura d'u ma min b'a yiru la k'a fɔ ko yɔrɔ in ko yɔrɔ jɔta tɛ u tilala tuguni k'a fɔ ko yɔrɔ o yɔrɔ ni a bɛna ci zone aéroportière na n'o ye an ka pankuru jigin kɛnɛ masurunya ye ko a yɔrɔ fɛn fɛn mana ci ko an ka jamana marabagaw n'o ye gouvernement ye k'u tɛna dɔrɔmɛ kelen di a maa kelen kelenna si ma k'a sababuya kɛ k'u y'u tugu de ni ka taa so jɔ yɔrɔ kofɔlen na k'a sɔrɔ yamaruya t'u bolo ka yɔrɔ jɔ yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu ka kan ka ci o de bɛ daminɛ Senu Sirakɔrɔ ka taa se Guana ma a yirala k'a fɔ ko nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu ye pankuru jigin kɛnɛ yɔrɔ yɛrɛ jugumanma yɔrɔba yɛrɛ ye o de la buna hadamaden man kan tɛ ka sigi a yɔrɔ la an ka jamana marabagaw u y'a yira k'a fɔ ko walasa ka aéroport kura ni ka o jɔ ko o ma nɔgɔn k'a sababuya kɛ an ka jamana marabagaw u ka kan ka sefa wari miliyari 1,000 ni ka o de bɔ walasa ka pankuru jigin yɔrɔ kura ni ka o jɔ o fana t'a la baasi ye dɛ ni pankuru jigin yɔrɔ kura wɛrɛ bɛ jɔ o ka kan ka yɔrɔ la yɔrɔ min ni a yɔrɔ lafɛrɛlen don kosɛbɛ o yɔrɔ kɔni o tɛ an ka faba o kɔnɔna la an ka jamana marabagaw u kɛlen don ka weleweleda bila maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɛlen don ka u ka yɔrɔ jɔ pankuru jigin kɛnɛ in na u ka kan ka taa u ka minɛn minnu b'a kɔnɔ u ka u labɔ k'a sababuya kɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a ko fɔra k'a bɛna ci a yɔrɔ kelen kelenna bɛɛ bɛ ci. Juma tɛmɛnen n'o bɛnna février kalo tile 5 ma san 2021 katikaw fɛ yen nɔ sa muso cɛsabagatɔ 50 dugukolo 50 taara ni k'a di olu ma a dira maa min fɛ sa o de ye Yusufu Ngolo Keyita ye Yusufu Ngolo Keyita a kɛlen ka nin dugu kelen d'u ma sa u ka muso min bɛ yen nɔ ni olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye o ɲɛma n'o ye Madame Keyita Jɛnɛba Keyita ye ale ye kuma kɔnɔna la a y'a ka nisɔndiya yira k'a sababuya kɛ ko ni muso ninnu u tun bɛ dugukolo ko gɛlɛya la a bɛ wagati caman bɔ Yusufu Keyita ale kɔni ye a ka layidu ni ka a tɛmɛ ni ka nin dugukolo in ta k'a di ni musoba ninnu ma a ka fɔla tuguni sa ko san tɛmɛnen na Yusufu Keyita a ye dugukolo 100 ni ka o di a ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu musow olu ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la Senegalikaw fɛ yen nɔ u ka fanga sinamatɔ min bɛ yen nɔ ale welela kiiri tigilamaw olu fɛ bi tɛnɛndonya in na février kalo tile 8 sɔgɔmada joona in o la sa a welekun kɛra fɛn min ye o de ye k'a ye ɲamaya ta ni ka maa dɔ ka o sɛgɛrɛ a yɛrɛ ka fɔla sa k'ale kɔni tɛna u ka tɔnbolomaw n'o ye gendarmerielakaw ye ni ka olu jaabi u ka kuma la maa min yɛrɛ ye damakasi sɛbɛn don a juguya la sa o ye muso dɔ ye min ni ale bɛ maaw ni ka u fari ka o jɔsi walasa degun ka bɔ u kan sa o y'a yira k'a fɔ k'a ye ɲamaya ta ni ka ale sɛgɛrɛ siɲɛ caman o la. Centrafricaw olu fɛ yen nɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ ko coronavirus fura n'o ye AstraZeneca ye ko ale kɔni nana u ka dugu kɔnɔna la dɔgɔkun tɛmɛnen na nka maa 2000 bɔɲɔgɔnko olu fana y'a yira k'a fɔ ko olu bolo bɛ ci u yɛrɛ ye k'a sɔrɔ maa ma wele bila u ma o de la sa u ka kɛnɛya tigilamɔgɔw olu y'a yira k'a fɔ ko fura minnu nana ko fura ninnu ko fangaba tɛ a la a siratigɛ la sa u ka jamana marabagaw y'a yira k'a fɔ kunu février kalo tile 7 san 2021 ko ka sɛgɛsɛgɛli caman kɛ fura in na yanni a baara olu bɛ daminɛ. Yana an ka bi kunnafoni datugu sa an bɛ taa dolanci bunakun kan an ka samata sɛgɛ kunu olu kɔni bɔra tolo na marakokaw olu fɛ février kalo tile 7 san 2021 a kɛra Kamerunukaw olu ka jamana o kɔnɔna la u ye an ka cɛdenw olu bɔ a la ni 2 ye o de la sa u kɔni jɔnjɔn na u ye jɔyɔrɔ 2nan ni ka o sɔrɔ o siratigɛ la sa an ka jamana ɲɛma ni o ye bandaw ye ale ye pankurun kɛrɛnkɛrɛnnen 2 bila ni ka taga an ka dolancilaw
ninnu nɔfɛbagaw ka taa olu nɔfɛ ka na an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ dolanci koɲɛw ma sa ale ka yamaruya o kɔnɔna la an bɛ dugawu don kɛ ala ka san wɛrɛ ta ni ka o yira na k'a fɔ an ka dolancilaw ɲɛna k'an bɛ u fo danti foli min na k'a sababuya kɛ tolon bɛɛ n'a danyɔrɔ dɔ u y'u se kɛ maa dan ye i se aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ